Bi alamisa don ye janvier kalo tile 8 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sɛbɛnniw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na min ye kiriko binanko kan Sɛnɛgali jamana kɔnɔna na min ye kiri min n'a bɛ ayiwa Siko ani Mali alisilamɛw ka tɔnba ko Conseil islamique ale ni ɲɔgɔn cɛ ko kiri jaabiw bɔra ka bin araba janvier kalo tile 7 san 2026 ayiwa min ye Siko kɔni ye ɲangini min dara a kan o ye san 1 kaso de ye ani ko sefa wari 100,000 a kan ka o de sara. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Mali samatasɛgɛw u labɛnnen bɛ ka min ye dolantan yɔrɔ min bɛ yen n'o ye quart finale ye awa ka se ka wuli ni min ye jɔyɔrɔba ye a ko siratigɛ la. O de y'a to hami min b'u la bi o de ye Mali yɛrɛ jɔnjɔnba n'o ye an ka drapeau ye ko o kɔrɔta diɲɛma ɲɛna ka u jɔ min ye demi-finale ale kɛnɛw kan min ye samatasɛgɛw kɔni ye u ni Sɛnɛgali jamana de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan. An bɛ dugawu kɛ an ka samatasɛgɛw ye halisa Ala k'u jigiyɔrɔ bɛn tintin ma. An ka marabolo min n'o ye Kidali marabolo ye min ye lakari karamɔgɔw ka lafasali kulu min bɛ yen nɔ olu y'a lase k'a fɔ ko lekɔli karamɔgɔ maa 333 de bɛ yen nɔ minnu ka saraw gulonnen don Kidali ale mara kɔnɔna na. Nin waleya in kɔni ma diya sɛnɛkɛlaw ye fiyewu u ka sɔrɔ ka a ko da diɲɛma tulo kan. Min ye Mali faba ye ale kɔni bɛna ɲɔgɔn kunbɛn dɔ bisimila nin y'a tako sabanan yɛrɛ ye min bɛ awa dɔgɔkun 1 min bɛna ta subahana mansinw olu kɔɲɔw la n'u ko a ma ko semaine du numérique ɲɔgɔn kunbɛn in kɔni nafa ka bon kosɛbɛ sabu min ye kokuraw caman ye ayiwa min ye diɲɛ minɛnkuraw kan o de bɛna boloda a kɔnɔna na o kunnafoni yɛrɛ dira minisiri min bɛ yen n'o b'an ka kunnafoni di ko kunna Amadu Akiliyɛni a kɛra kunnafoni di dɔ senfɛ. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye. Côte d'Ivoire jamana kan u ka fangabulon n'o ye gouvernement ye jamanakuntigi kɔni ye fangabulon in ci n'o ye u ka ayiwa gouvernement ye minisiriw bɛɛ lajɛlen bɔra u jɔyɔrɔw la nin waleya in kɛra araba janvier kalo tile 7 san 2026 u ka jamanakuntigi fɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye. Lamɛrikɛnw ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ n'o ye commandant dɔ ye ale y'a lase min ye bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ min ye Rusiw ka taji feerela ba dɔ ye ko tɛgɛ kɛra ale la min filɛ nin ye Rusi marinera la a kɛra janvier kalo tile 7 san 2026 ni ne y'o dan sigi bi an ka kunnafoni sintelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.